بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. الله مريم مجدلك أيا الله جاي أيا الله جاي. لقد أخرجت هذه الأعشاب من فم تلك نيني بين بو مسوينا ديندا. لماذا لا تفعلون؟ منو سو أو تفندوك. كونغ بي مولا فدو بالك بينيمي. يا معلم يا أنكرمو أريده بفه أن أسألك سؤالا كي ينيغال دولا يالا اي تيجي على ابسكا مونو لا دومني وا على ابسكا نونو لا دومني وا لو آمنت به حقا ni kulli ma nyarani Allah ta'ala nyere la ni kera ne ka kalandenye لما تكلمت مثل الجاهلين. ikunte kuma ina fo jahilu be kuma chugo minna. هل أخطأت يا معلم؟ في الله يا أنكرمه. هؤلاء الناس جياع. ما نقول دبولا. لا يملكون طعاما. دومني توبولو. وما نفويه وبولو. انظر إلى حالهم سيئا. إيه قال جاوب الله على يامنا. نبادو نوتورا نشجعنا. وبنا سارا كنا يكون فرد. يا سيدي. إيه يا فاجا جاهلية ما. نونو بلا جدنا أنا كنا أبو إيديه. كان لديهم جياد أو عرق. ناس رسول كبوبلو ولا وترو كبوبلو وكبس يكتا أورشليم. قال نفان تاون دي. لغا وتكوي. ما بعد وفرة تورا كفروها كوي. مكوس كسي أكرم وكم من يوم كسي أكما كرم وفي ما بعد وفنا بولا. nga ma wala famba uri fanta bulugulu de se bato de fentu bulu de ya ankara mo botros ama juguma la nyina ka kuma la koyi nga akadanye nga dumuni ke dumuni na Allah taala ba gartige do dumuni na e ka do so bi alam ko tan duskun ka mada wala amba tnya tigi aka ko ma fuyi fo na kara tnya wala ambe seri aka fuyi bala ka tnya de fo bana sera la ka woni nyawache يا سيدي يا مكه ne bangena doye saga dabado babulo nga aku saga ne mo werata de kwati saka fere awma kwati saka firama حتى لو أراد بيعها hal na yala yini ka fere لا نملك المال wari tambulo ka saka wusa sawu لن تكفينا 100 قطعة kwa hali awa kadu kan fo aywa sanu keme fla uta wasaka dumuni min nobe ni bela gire fa hali sanu dinaru keme fla uto bo ni jamaa ka chachu ko minna o nyai يا معلم يا أنكرمه هذا الفتى ni kamalene 5 أقراص من الخبز aywa takula aywa duru de babulo ani jege fla تكفي حتى لإطعام ate wasake halika mata la dumune takula duru dro ani jege fla wode babulo takula duru ani jege fla aywa fene kasigi sayyidina Isa nyefe alayhi salam duburi do ne kabako de kabako Allahu akbar na yitakula kilita dore blandona na ruta dore blandona balaka didi bogoba de isa kabako de dumuni tikaba abika tigeti ka di bogoma de kabako
ne kaba koy dumuni tika ba bi ka tige ka di mo ma do re bla nona ne kaba koy shukran laka ya Isa Isa foli biye Allahu akbar be dumuni soro takula kunduru na do ta ko tige do re bla nona Allah taala ka sela foka di bela gile ma dumuni ma ban fiu jege ma ban dumuni ma ban ni kera Allah taala ka se ni kera Allah taala ka kaba ko e ay mi ka nabi nyuma ye sayyidina Isa alayhi salam be dumuni soro dumuni fitini tlara be ni nyonce ay be bo ay wadi choro ka biro rom u ka biro bo choro ka biro Pilatos ye bataki chika na minuma ay hagato ne a sikano si kana le foli biye ya adik mabaw bela nyina fe awa Pilatos ka bataki akala me Pilatos ka bataki abira akala kishi obe Kaisar ka Tiberius belebele aywa foli kere kere wari furi bawo tibere ko fe ka bo Palestine awa nyama yoro otara ni sharia kise ko ka dalima biro mo gono bentu ni nyoche ko ka dalima ko ale de bakala ko do en kabla ni biro mo go bentu ni nyoche kishi obe Kaisar ka Tiberius belebele foli ko fe foli belebele ani foli kere kere ne ka bo Palestine fama yoro kana ci horba ka biro la minu ye ma bawye kanya si kata aywa sharia kisela no yesilembe sharia uma ani dina ko kiriula anga mara yoro kirida bela gelenna kanya soma ne ba nyine biro bo fe ba nyine fe o ka vote ke ni sharia kisaika aywa ni tasira fulade bala afola fola imiye ore ka fo ni sharia kisai ko ni vote yenye kanyanga tagileya mo mimbe no e fongo yake fongo nyoya fe na kira dina ko fanfe aywa Palestine mara yoro la mimbe yahudiya ka mara yoro be wala ani jalil ani samira ka yoro kanyanga gele u bela geleka afolo imiye aywa rumani ka bela gele miye dege fora wala biye dege flana ye no be ni duin konnana no dale bala ka fo Isa nasira kai alaye wala ka fo ala dedo nabe bo wele kata odema obe jeti obe ka bagal de nyasi uruma ka intérêt ma anu ka basigi ma oti na bo ka ni nyangata gelema bade ni mo mi yofo wa ni sharia nu fana tara awa uruma nu ka fama de fe wa barabi ka kene aye aflana imiye wele di kata la jeba awa anga mara yoro nu sigi ba yoro no uruma nu fa vela fe minu sigile be kubuta o la jeke Isa de kama ambo bali ambo tigi nyangini na sirai awa auto Palestine awa marayoro nyama no Pilatos ni bora ale de yoro awi de kuma ifamu ya wa ne ko ni ma fu ifamu ni na wa ana aidan ne fana ma fu ifamu ya ko tigo ba nyina ofesa biro bunya ya hakiru to la sa kana yeleketa abu to roga biro de la ya ma ba ne be kale Jupiter bunya la ne ma meni ke hali sisa ziri mi nabe mo holla yele nganyina ma yakono kateme nika do be ya ina fo ni nyowa wa ana aidan نائب الامبراطور في تلك المنطقة امبراطور كان نائبو ودي Pilatos ye manga no wulaye obira nyeshi ale de makwe sabule ale ye mo ka ko bayire biromo ubalaka yele sijanos ubalaka nde hasidia nde komandu ye ori ko so ubalaka ko la ko shiri ko e aw anyana aw ka baranyana sawo ali benin tara sirki awa tlenge yorola netna siga yele ko soro no yele ko ka bokate me yanka ina fu yele mbala hake yanko ni nyala anga ambra turu bele abeka wasoni awka ni biro ye
Yoruba tigi hagato mina bataki to kala adama ka to kala letiri to bira kala ay hagato ngani bataki kala awuye abe san flabo kedo bangena Palestine halisi sa be nyena mayala fora se di bataki se be watila be nyena mayala kedo se ba de bala ani se bele ibrahim ko ba jeti nabi juma do ko cira ka bo ka ala de yoro uba wule ko ala kan ni atore ko Isa uba do ko Masihu abe shu nyana maya abe banabato kenaya aka adamari aka boko sebe hine ani kanu o bo anye dala ani limaniya mauma ni kuma na fe wala ni yaye abisa maka na ama ashibe ina fo sanu noneya atenda farakabu lebo fo ita anye dala andona ya abika tashi gola moyala abo moshika ja ngada kumulo bela gire ndona ya kileye anya finendo siranya bade baka ne mango toina abi mo de kala ka mo la famuya aka kuma kekanya kuma mo sama ko sebe mashima de ka yelela abada ngawya ishi kama abika shikoni jami do aka kuma ka do fara ako ayeti go chekai awa Palestine fama abana ta akananyi na fuiko aka mangutula aka mangutima na bo daud loka sisa kiribe aude bolo ani to garba ka biro rom kono nana kiribe aude bolo ni be mo yuguba de ni be mo yuguba ya komodos ماذا تستنتج من مضمون هذه جمله فامياني بتاكينا ne لا أعلم أنت دون أعتقد أن لكن ibasoro Palestine fama akembe ka yere kundo ukadina ko kalo akembe ki sendo la ko sebe ukadina ko kalo akembe ka sendo wodi la ko sebe ne wori famo ala هل أردت أن تقول شيئا efka fendo fo awasinasios senator ya make sijanos المحترم ama bawo لم يطلب ama nyinnike mashima nyinnike on fe ni nyinni nyona la kamni anga biro instigira kamna anga biro sira mashima de kan ni nyona nyini on fe nete bani bataki ngoni mawo ngane ka famiyala na ni vote ate be sharia mafio awo ate be sharia ma aho ate be sharia ma awo defara bo hakinaka na yake ate be sharia ma ay ka jetemne bando na senator belebele awo nimba taki ngoni anyona ma dile kan na ya folo aga biro ka histoire la ni nyona ma dile kan na folo ngamane ke chugo fana anyuma yoro emiye ko min ba kono atanga sharia no ato fongo nyoya abika barake ne sharia mi ambra turia kono abika balomi na ato fongo nyoya ne kone ne fa ne yengere ke ko sebe anga dina ko sharia munu be anga ambra turia kono no dole be rumu kaula ananga marayro mawula o de ko so ne tala ka fo abo fongo nyoya tugo ya shila awo في هذه الرسالة نبتاكي نا إن هدف حاكمة فلسطين فما كان لانغيني مي او بكنكا ibasoro jamakulu do de be minu kala fasari hagele dina ko fa felafe o bika tugu suba do ko wala ma do mi bane be jena no bika ta manga ane aywa manga ni fongo nyoga ka to wuli jabara koro wa o chei o de Isa e me nasira ka yo bika sira o manga de nye muko so ukara fa ko ale alai wala ma ala dendo abika sira o de nye ko min do ayoro manja ko feso ayoro manja ngati oro ka biro ukanga jitemne ka do sharia jima de be aywa Palestine fama ya maria
akata sinu mo ka dina ko la sharia jumade bo damare mo ka dina ko ay Palestine fama be ka baraka di amada min dirama ani abdaraje mo galan papier mi ani ya madami abala ka baraka ni ode ayene pataki sebe ka da ku min kama ode ye abe jede nyine to ro ka biro yoro roma kon nana mangani fongo nyoya dina kon nana akayro la ko bali akala nyine ye ode abe fere kamin bali oye mangani fongo nyoya adi basigi baliya anga mara yoro mi na la magale do kuma be na basigi lente o Palestine de ko abe fe ka ko de basigi akala nyine ye ode ya joro batigi sijanos Imperatoriya ka wa amon anjor lendon na de sabula nan taran sindo mo ka ayo Palestine fama na tari sunu mo ka fe ko la o bato mo do wuli ka murti an ka ma ka un gushi ko sebe o ba nga yoro la magala ma de na taran sindo mo ko la ko na gushi linya shi an ma de a yek nya fode kana joro sinatoro sabula ni ko ina e ka do General Pilatos ambe bado ka fo ma ko do na do hakili ma de do yala to sabati wa ayado ni kodo ne isonendo ni wa ko mo dos ne hakilai awo ba soro tendo awo ko sebe abiti yere ko sebe otmana ya fonyana yala mo be awla aka biro bo tawbe minu bato Palestine fama ife mi nyini ka fo anto kewa ni mo min sona ni sharia minu sona ku bolo korota ni mo sona sharia ma ku bolo korota minu sona ma ku bolo korota sharia in sabatira Pilatos ay sharia mi nyini o sharia sabatira Sijanos ale asiko ke note uku defe ka vote Sijanos nunu keme ka hasidia akomanduye nga Sijanos aya jija sharia asabatira uya vote fanga mo soro mo min bande me ni mashiba ina de fanga mo soro mo min bande me ya make ande me an kishi alate barake balu de me ay kasara de ya soro mashiba de ya soro awe senekela fantaunde anna fa wonyana de kafo awa kasaraya anga sena usoro anga sena ke fo bela gide awto la kasaraya usoro ko fenyana moduna la ka bedu ko rama ngina ko de kana kafiri yake ambe se ka awde me tugo nymela awe sharia barake dewde awga bara ibe kitabu sanama ka fasani anga barate senege fo no nyana kata fenyana mo kele o tanga barae nyado siga shitala aw ye kota belebele de ke o de ato ala dimina ukoro ne betanga yini ala fe ka bo awma ay farana betanga ala fe ka bo awma ko kota de wa ko kota wa soma kuntan o ka foro de nyana o ka senege fe belagi de nyana ta ekada ni wala hawye ekada ni tluba wuye nunu bala ka so de jo itugo do yera la ko sebe yido egori ko tajme ayo ko blanga devsenuna aw ka be ka ala ka hine la iru ta wuye aw ka be ka ni so gelema o mina on fe ni kasara ya on soro nana kana fa on kasara ya on soro aw buna fode ko ala de dibini be on koro mata ngata makasika la mnewa lame kabale ni mbe manini potuko yoro bonyaye atongata aka senege fanu no nyana kata o ko kele o taunga baraye o taunga siraye ko o taunga baraye o taunga sira ko me kalika atongata na ka furo nyana o taunga siraye anga baraye ka kitabu fasanire haikalu Suleiman ka potuko yoro ubala ka ajo ni ajo bagawde Suleiman ka potuko yoro
ni ajo bagawde an filila koy an y'an jigida ni soma nunu de ka e ma ye wa an y'o fɔ a b'an ka waati de tiɲɛ o Botros hageto yan balmakɛ akara di akara tugo di e bene do men kalika ni apotogoro bonya ye e kan lamɛ ka kuma lamɛ Botros globira an ka lahala ya ka jugo awa kasara bina an ka foro ka an ka foro be tiɲɛna an ka sɛnɛkɛfɛn be tiɲɛna an ka sɛnɛkɛfɛn be tiɲɛna haikalu Suleiman ka potogoro u bala ko de jo ka kulo geleya nga Isa ko ni de be ci de Isa ko ni be ci bo hali biri kele to biri kelen ka fere wera te de bolo balmakɛ ne se ka fɛn kɛ de ne balmakɛ fere te bolo koyi nga ne be mɔgɔ dɔ mɔgɔ min bɛ se ka aw dɛmɛ ale jadilikaw ka nabi ɲuman aw e b'a dɔn wa jadilikaw ka nabi ɲuman ninnu nana u ka foro tiɲɛna u ka sɛnɛkɛfɛnw a ma ɲɛ kasara donna la somaw y'u gɛn somaw ma se k'u lamɛn yɛrɛ k'a sɔrɔ somaw de kɛ bɛ ka nisɔngɔ awa belebelew fɛngɛw kan y'a ma kɛ an ka foro bɛɛ lajɛlen tiɲɛna awa foyi t'an bolo kɔngɔ de b'an na hali an ka baganw yɛrɛ ka dumuni tɛ y'a ɲini ka sa dɛ y'a ma kɛ ne b'a nata ne kun bɛ se ka ko dɔ faamu y'a ma kɛ e fɛ ka jumɛn faamu yala tiɲɛ dɔ mɔgɔ bɛ fɛn min fɔ ka bɔ ni cɛ in ma tiɲɛ de don wa somaw kɔni b'a fɔ ko kanutigɛla don somaw Allah taala tɛ dimi adamaden kɔrɔ ni sababu tɛ dɛ Allah taala ka funu o sababuya anw kan o de y'an ka junubu ye ayiwa junubu o de ye adamaden ka jahiliya sababuya ye ayi min y'a sɔrɔ a kɛra junubu de sababuya la dɛ aw ye min kɛ kɔni nka o ye junubu jumɛn ye shetana y'u nɛgɛn de u y'a bila u kɔnɔ k'a fɔ ko ne bɛ se ka fɛn k'u ye denmisɛnninw dun u ye mun kɛ denmisɛnninw dun u ye junubu jumɛn kɛ aw ka sɛnɛkɛfɛnw aw bɛna sɛnɛ tile waati joli kɔrɔ tile 20 a tɔ ye tile 20 de ye a tɔ ye tile 20 ye sɔnni an ka tigɛ tile 20 ɲɔgɔn o tuma na a ye tile 20 sun Ala ye lala Allah taala bɛ hinɛ aw ka denmisɛnninw na lala ya wow karamɔgɔ ye min fɔ aw m'a mɛn wa a ye taa Kafarnahum a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko Isa ko min ye jalilika ye k'aw bɛɛ lajɛlen ka sun tile 20 aw k'o sun Ala ye ya mɔgɔw a ye segin ka taa Kafarnahum aw ka taa sun Ala ye tile 20 y'an jigi da Ala kan dɛ ayiwa Isa kɔni k'u ka taa gɛlɛya y'u sɔrɔ u ka foro kan ka tigɛ tile 20 ɲɔgɔnna kɔrɔ u ka taa tile 20 sun Ala ye Allah taala bɛ hinɛ u la ne b'a nata i k'a ɲininka i t'a ɲininka k'a ɲininka jumɛn la k'a ɲininka jumɛn la lala Mariama den a bɛ se k'a dɔn ni bɔtɔkɛyɔrɔ in jɔn de bɛna jɔli dafa a bɛ se k'o fɔ an ɲɛna a tɛ fosi dɔw di kibariya la a tɛ foyi dɔw ko dogolenw da a b'aw ɲɛna ko a bɛ ka dɔn ko i y'a fɔ dɔwɛrɛ ɲɔgɔnna de don min ye nabi ɲuman ye wa tɔ n ka ɲininka kɛ n k'u y'o ɲɔgɔnna fana fɔ hali a ba jindi ma k'o fana ye nabi ɲuman ye o tɛ yɛlɛ ko ye ko nabi ɲuman don o tɛ yɛlɛ ko ye e ka kuma in o b'a yira k'a fɔ nin bɔtɔkɛyɔrɔ sanuma in a bɛna kari e k'a fɔ an ɲɛna ya e nabi ɲuman min ye jalilika ye kojugu jumɛn de bɛ yen banisɔlakaw ye min kɛ ni Allah taala bɛna kiiri tigɛ k'a fɔ nin bɔtɔkɛyɔrɔ ye Sulemana ka bɔtɔkɛyɔrɔ min ka sanu k'u o bɛna ci i t'o fɔ an ɲɛna kojugu jumɛn de kɛra n'a bɛna ci awɔ tiɲɛ don
faratina to faraka ni yoro ina سوف يهدم هذا المعبد ni boto yoro bina chide abici nga maryama de na ma munu temana ubelagele ya fanyana kafo ni ndu kolo yi ni boto yoro du kolo abida baraka soro na ma munu la talo kafo obina ayoro indela ya awo nyado nga obeke ni boto yoro yi awatak nyele ko fe ay wa kafiru ka bulu ka munu kafiru di sharia yi tawrata yi kuna foni di tawrata yo kuna funi di ko min bina ke batu ke roy na ya tawrata yo kuna funi di o kera ka suro da man na yere tawrata yo kuna funi di min bina ke batu ke roy na o ko fe dum mun be ke o ko fe min be ke o ko fe abina laba ni yoro ibina laba abina ke koronye nabi nyuma ka manto bina nyashi ya ma ka sele yara nabi amino lahiru tali ndo koni anye fara min labara ni jolila akabo ko sebe kateme chien bakele kateme faraka ajora ni fara miye sulemana ka wati la on bala ka joni miye fanga bala kateme o bakele ka jonde be seka ke ko bina ni chi ni boto ke ro sanama ko bina ni chi jonde be seka ni ke jonde be seka ni boto ke ro ni chite ne ba fawnyana ko kura tugune nimboto ko yoro abina chide wa atina jo tugune bane sala ka ka bolo ka atina jo tugune nayi kana ni laje alaje بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد